toro flabe dɔ bɛ ko sere toro bɛ fɛ kuma sere toro kan fɔ ko sere toro bɛ toroba bɛ an ma daminɛ sere toro kan ma fa o jibi la mina shita no ranji bismillahir rahmanir rahim mama o sere toro mi kuma fala ne no essaye qu'alors avant dɔ b'a fɔ sere toro dɔ b'a fɔ litine toro an yɛrɛ b'a wele litine toro avant ni mɔgɔ tun fatula o tun bɛ taa sere toro de tigɛ ka na la kan kaburu kɔnɔ est-ce que a faamuya mais sere toro mɛ ka min f'u ɲɛna sere toro den bɛ mako ɲa sere toro yɛrɛ fari bɛ mako ɲa sere toro yɛrɛ fara bɛ mako ɲa sere toro yɛrɛ lili bɛ mako ɲa dɔw bɛ yen bilayi tala o bɛ tungan fɛ n ye nin kɛ mɔgɔ minnu ye ko olu y'a lasɔrɔ k'a utiliser peut-être ala bɛna ka dɔ bɛ sɔrɔ commentaire nin kɔnɔ quoi parce que n'o ko bɛ bɔ ka témoignage di n ko n tɛ témoignage fɛ mɔgɔ sere toro den a lili caman ye n'i y'a lili caman sɔrɔ a kɛ daga kɔnɔ si tu veux le voyage ou i mako bɛ papier dɔ la ou i mako bɛ baara dɔ la ka min fan den o i b'a la sere toro lili sanfɛ i b'a tobi n'a mɔna a ji dɔɔni kɛ bidon kɔnɔ parfum k'a la i bɛ continuer k'a ko i b'a min ka min fan i b'a wɔrɔ i b'a tobi n'i ka voyage tɔgɔ ye ni banna ko la k'a min tele 7 kɔnɔ ka ban min bɛ bidon kɔnɔ i ka parfum kɛ min na dɛ to k'ale mun bon i mako bɛ papier min na i mako bɛ voyage na i mako bɛ sɔrɔ min na laban nɔgɔya sere toro lili de b'o kɛ n ye fɛn min kɛra yiri a fɔra e bɛ adamaden dɔ sɔrɔ ale bɛ yan n'a ye 1000 sɔrɔ bi n'o maba dɔ wɛrɛ tɛ don n'a ye 2000 sɔrɔ bi n'o maba dɔ wɛrɛ tɛ don n'a ye 20 sɔrɔ bi n'o maba dɔ wɛrɛ tɛ don a dɔw yɛrɛ bɛ même ka wari yɛrɛ kuma fɔ dɔrɔn o tɛ se a fɔ k'a ye sere toro fara caman ɲini ka kɛ daga kɔnɔ a b'a tobi a bɛ nɔnɔ k'a kan a bɛ ji k'a kan a b'a tobi n'a mɔna a bɛ to k'a ɲugu a bɛ dimi n'a ye nafolo sɔrɔ nafolo bɛ basigi dɔ bɛ na dɔ sɔrɔ n'ala sɔnna ma bon kɛra o ye sere toro ye o ye sere toro ye bon maintenant ni mɔgɔ k'u ma ko ne bɛ yɔrɔ min na siri de kan n tɛ se ka fila tobi n tɛ se ka foyi kɛ a fɔ k'a bɛ sere toro den compter 1000 121 1000 ani 21 n'a y'a compté 1021 a 1021 kɔnɔna na a b'a kɛ kolon kɔnɔ k'a foroki n'a y'a kɛ kolon kɔnɔ k'a foroki ni si nɔnɔ kelen kelen nɔnɔ bɛrɛ tɛ k'ale ni si nɔnɔ kelen kelen nin k'a kan i b'a foroki n'a k'a laja i b'a susu ka kɛ mugu to ka nin kɛ ji la k'i ko mo siri bɛ bu kan i bɛ gɛrɛsɛgɛ i bɛ lafiya o dɔrɔn bɛ jɛlɛ ala bɛ manja sugu dɔ la ka ji la ɲɛ ko bɔra n'a ye n'ala sɔnna ma o ye fɛn min kɛra o de ye yiri ye n bɛ kuma yiri de kan sere toro a filabiri de b'o kɛ n'ala sɔnna ma musa banba yiritigi yiritigi banba n'ala sɔnna ma n'o fana b'o tɛ n b'ale n'a kirisi d'o ma 600 kirisi ale n'a kirisi n b'a d'o ma 600 a d'a ma ni min bɛ ko temps b'i bolo sere toro a filabiri kuru 7 ɲini daga ɲini nin tɛ kɛ daga kɔrɔ nin kɛ daga kula la a kirisi yɛrɛ man jan a fɔ dɔrɔn tu bisimila ala ye jɔn de kanu ala y'an kuntigi Muhamadu sallallahu alaihi wasallam ala y'ale kanu a y'a kanu mun ye a y'a kanu ni nafolo lu bolifɛn i bɛ fɛn min fɔ i b'olu tɔgɔ fɔ k'a lakan tu bisimila ala ye jɔn de kanu ala y'an kuntigi Muhamadu sallallahu alaihi wasallam ala y'ale kanu c'est quoi kirisi kan tu bisimila ala ye jɔn de kanu ala y'an kuntigi Muhamadu sallallahu alaihi wasallam ala y'ale kanu a y'a kanu ni mun ye a y'a kanu ni nafolo ni lu c'est à dire i mako bɛ fɛn fɛn la quoi i b'o tɔgɔ fɔ daga kirisi siɲɛ 4 sere toro kuru 7 dɔ kan n'i tila i b'a kirisi siɲɛ 3 a sigi ta kan ji k'a kan n'i da i fari kan i bɛ nukolo ɲini i ye fɛn fɛn tɔgɔ fɔ a laban bɛ dimi to bisimila ala ye jɔn kɛ ala y'an kuntigi Muhamadu sallallahu alaihi wasallam kanu a y'a kanu min a y'a kanu nafolo min fɛ i y'o bɛɛ tɔgɔ fɔ sere toro na i b'a dun kuru 7 mɔmɔ o tere 7 kɛ nin ekɔli la i ye fɛn fɛn f'a kɔ ala b'a di ma n b'a fɔ usazi b'a di ma dɛ ala b'a di ma parce que se tɛ usazi ye jɔn jurumutɔ komi i ye se tɛ n ye mais n'i y'a kɛ ala b'a di ma i s'a faamuya n'ala la tila ka jɛ inshallah usaz bamba yiritigi bamba n'ala sɔnna ma mon gars wa mo sɔnna mon gars ale de kirite labɔ ka la tu kɔnɔ wa ana tu yɛrɛ ka yara yɛrɛ de ka bɔ Dalowa ka taa Segila vers Kani on a arrivé presque Kani on a dépassé Kani bali na fɔ délégué jusqu'à Thiessow on allait jusqu'à Thiessow ka taa tu kɔnɔ ka taa yiri
ka taa yiri ɲini ka fayida di k'a di e ma a dama dɔ ma cadeau n'ala sɔnna sabu ma yiri tigi n b'a sɔn